Lionel Messi ni waati na ko Arab Saudi tondo wulen ba nɔfɛ kuma yɛrɛ baro a ka contrat ka bɔ mois de décembre mun bɛna le donc o b'a yira k'a fɔ ani Inter Miami donc b'u ka baara ɲɔgɔnya jɔ o yɔrɔ la an t'a dɔn fɔ a bɛna renouveler walima a tɛna renouveler mais nin waati na arabu kɔni donc a yɛrɛ b'a dɔn depuis a ma taa yen donc a tun ka d'u ye arabu ko ka club ninnu camanba de bɛ yen donc n'u tun b'a fɛ ka Messi recruter à chaque moment donc n'olu y'a dɔn k'a fɔ ko opportunité dɔ bɛ yen pour que ka offre kɛ Messi ye donc o yɔrɔnin bɛɛ u bɛ offre kɛ mais kuma tiɲɛ yɛrɛ min na est ce que Messi bɛna taa signer walima a tɛna signer donc ɲininkali to min ba de b'o yɔrɔ nin na donc n'a ta k'a lajɛ Messi teri camanba de bɛ jouer a bɛ jouer club min na n'o ye Inter Miami ye donc kɔsa in na rumeur wɛrɛ b'an ka yira k'a fɔ ko Rodrigo de Paul donc ale kan ka taa signer a yɛrɛ b'a dɔn fana ye Messi ye ani Messi cɛ ka surun kosɛbɛ donc an bɛ se k'a fɔ u ka di kosɛbɛ donc terrain kɔnɔna la ani terrain kɔfɛla la donc u ye kuma ɲɔgɔnya dayɛlɛ ni Messi ye est ce que a bɛna taa signer donc pour que ka fɛngɛ ani Cristiano Ronaldo kɔ ka concurrence ka kuraya tuguni donc ɲininkali tɛmɛnba de bɛ nin waati in na a yɛrɛ b'a dɔn nin waati in na fɛn min ye Cristiano Ronaldo ale ni Messi donc nin duo in u ka rivalité balontan progresser kosɛbɛ n b'a lajɛ ni Messi n'a bɛna to Inter Miami la donc ka contrat prolonger ou bien n'a bɛna taa signer Arabie Saoudite donc nin waati in kɔnɔna nin kuma de bɛ a yira la k'a fɔ ko arabu y'u ka proposition kɛ est ce que a bɛna s'o ma donc est ce que a bɛna se tagali ma donc pour que k'a ka rivalité ko kuraya ni Cristiano Ronaldo ale yɛrɛ jɔyɔrɔ ɲɛnaman camanba de b'o bolo i n'a fɔ Riyad Mahrez donc ani Sénégalais ka gardien Mendy ni ma fili donc ninnu bɛɛ bɛ jouer o tɔn in de la donc o tɔn in de kɛlen don ka offre kɛ Messi mɔgɔ caman bolo ko Neymar ka tɔn in de don o tɛ u tɔgɔ de ka surun ɲɔgɔn na mais o tɛ donc nin ye ale de donc ni Neymar tun bɛ jouer yɔrɔ min na o fana tɛ kelen ye mais ninnu fana y'u ka offre kɛ Messi